Renouveau télé la jabagaw an ka foli be aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'a yira aw la k'a fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye aw ye bi jumadonya in na o min yɛrɛ ni o bɛ dɔgɔkun Renouveau matin kuncɛ. Bi ye juma ye lahɔrɔmadon ye bi ye foli ni waleɲumandon o bɛ di Renouveau télé lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ aw ka ciw dabila k'aw hakiliw sɛmɛ Renouveau la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye kunnafoniya ko ale na siratigɛ la o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandon ko bi ye juma ye o kama jumadonyaw fɛ ni anw sigira ni jɛmukan in kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka dugawu de kɛ ni o ye ka dugawu kɛ an faso ye ni o ye ba Maliba ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka se ka lafiya di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma lakana ni basigi o ka se ka na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na fɛn min bɛ dun ka fɔ sabati o ka se ka sabati Mali ale kɔnɔna la an bɛ dugawu don kɛ mara tagabolo ɲuman Ala ka o don marabaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ka lafiya dadi maraden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma solika wuli kɛbagaw an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la ka ban aw sɔgɔlen don Renouveau télévision na an ka foli bɛ aw ye maa minnu bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ an ka foli bɛ aw fɛnɛ ye radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma sabula ka d'a kan Renouveau FM ale lamɛnlen don Bamako ni a lamini bɛɛ lajɛlen na ka fara an ka marabolo caman kan maa caman fɛnɛ bɛ yen nɔ olu bɛ Renouveau FM lamɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ o kama an bɛ bɛɛ fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagati cogoya ye an bɛ Renouveau FM Renouveau télé maa minnu bɛ an sɔgɔ anw na an ka page Facebook kan an ka foli bɛ an ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye nin page kofɔlen ale kan bi kɔni ye juma ye Utu kalo tile 26 san 2022 Renouveau matin o kɛnɛ bɛ na dayɛlɛ sisan tuma min na anw ka dibila baarakɛbagaw ye labɛnw sigi sen kan an bɛ foli ba di u ma sabula o fɛnɛ bɛ soli ka wuli la diɲɛ don o don a bɛɛ lajɛlen ye anw kanubagaw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogoya min na studio Bamidaw kɔnɔna na yan nɔ anw ma sababɛ yan Umar Koita ka fara Isa Kaba Sidibe kan ani Fanta Tomota kibaruyaw olu kɛnɛ bɛna dayɛlɛ sisan Umar i ni sɔgɔma an b'a ni sɔgɔma Fanta a bɛ cogo di baasi tɛ alhamdulillah baasi t'i la alhamdulillah yɛrɛ bi juma ne bɛ Ala tanu masha Allah baasi foyi tɛ ne la bi juma ye lahɔrɔmadon ye bi juma ye bi lahɔrɔmadon ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka sin an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma an yɛrɛ b'a dɔn jumadonyaw kɔni fɛ o ye dugawu ɲini don ye o ye dugawu ta don ye silamɛw bɛ wuli ka se jumaw la an bɛ dugawu kɛ an bɛ bato minnu kɛ ani seli minnu bɛ kɛ juma don Ala ka bɛɛ lajɛlen bato minɛ an ye Fanta yɛrɛ i bɛ ajaya la bi ka fɔ i b'a ajaya la bi dɛ aya Umar Ala ka dugawu kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ ko maakɔrɔbaw ma k'u k'an sama ni dugawu ye Umar sɔni don kibaru e bɛ na o dayɛlɛ kanubaga jamakulu ye o la anw ka bi don kumasen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ kumasen dɔ suganti don o don o min bɛ walawala aw ye Isa Kaba Sidibe fɛ décryptage ale kɔnɔna la an ka sugantili sen fɛ sɔgɔmada in na Isa Kaba bɛ na ɲɛfɔli kɛ kumasen min kan o de bɛ tali kɛ évacuation na évacuation kɔrɔ ani a bɛ tali kɛ waleya mun na an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ Isa Kaba bɛ na ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ o la Dr Ali Tunkara ale kɔni anw ka bi maa welelen ye Dr Ali Tunkara ani ale bɛna jɛ ka masala kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn bɛ tali kɛ damakasi sɛbɛnna o min bɛ ka taga Faransi juguya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ni ɲɛkɔrɔ damakasi sɛbɛn min n'a yɛrɛ bɔra an ka jamana fanfɛ ni o ye ba Maliba ye o la anw ni Dr Ali bɛna masala o kan kosɛbɛ fɛn bɛ tali kɛ don kibaru la o bɛ na lase Umar Koita fɛ sɔɔni dɔrɔn o kɛnɛ bɛ dayɛlɛ tani ka segin kibaruyaw o bɛ lase Sori Ibrahim Diallo fɛ bi sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni o kɔni bɛna tali kɛ buru de kan o buru kɔni ye dumuni ye min nafa ka bon kosɛbɛ an ka kɛnɛya ale tagabolo ɲumanw na o la Awa Daɲogo ale de kɔni sera Dr Jibril Traoré ma o bɛna masala buruko lahalaya kan an ka kɛnɛya ale na siratigɛ fɛ kunnafoni gafe minnu bɛ bɔ bi juma walasa ka dɔgɔkun don kibaru di sɛbɛnw kun cɛ an bɛ o laseliw fɛnɛ kɛ bi jɛmukan in kɔnɔna la Alexis fɛnɛ bɛ bisimila a ma sɔn min ma ka tɛmɛ ni o laseliw ye fɛn min bɛ tali kɛ anw ka don fɔli duman na an tɛ ɲinɛ o kɔ cogoya si la o fɛnɛ bɛ yan nɔ ka nisɔndiya di bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔ ko kura ko bɛɛ k'i bisimila baara bɛɛ lajɛlen bɛ dayɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye
wagati ni ale boloda cogo ye Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna da kaba la Mali fan bɛɛ samiya fɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni Tawudeni marabolo ye bɔ a la ka fara Kidali kan fɛn min bɛ tali kɛ an ka kɔrɔnfɛ marabolo kɔnɔna la bi ko olu ka yɔrɔ jan filɛli min bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 k'a bila 8 bɔɲɔnko la ko gɛlɛya mankanina don o filɛliw la Mali fantɔw fɛ gɛlɛya tɛna don yɔrɔ jan filɛliw la sanjiko kɔni bolodalen don bi tilela fana to dunni kɔfɛ walima su in na Kita marabolo kɔnɔna la Kulikoro Buguni Sikaso Joyila Kucala San ani Segu tilega ina tile bɔta hakɛya olu cogoyaw filɛ nin ye Kayikaw fɛ yen nɔ bi olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 32 ye Kulikoro olu ta bɛ kɛ digiri 30 ye Sikaso 38 Segu digiri 32 Mopti 35 Tombouctou 37 Gao digiri 41 Kidal 42 Menaka digiri 40 Tawudeni 42 Bugunikaw fɛ yen nɔ bi olu ka tile bɔta hakɛya bi jɔ digiri 29 na Kucalakaw olu ta bɛ kɛ digiri 30 ye Kita digiri 29 Nyoro digiri 33 Nara ani Douanza olu ta bɛ kɛ digiri 34 ye Sankaw olu ta bɛ kɛ 32 ye Banyangara digiri 33 Joyilakaw olu ta bi jɔ digiri 29 na Gourmara Rouge digiri 38 Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna gulon kaba la samiya fɛ fiɲɛ bɛna ci gɛlɛya tɛna don bi yɔrɔ jan filɛliw la ko sanji ko kɔni bolodalen don bi tile bintɔla walima su in na tilega in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 29 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 21 ye tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 45 ye ni wagati boloda cogo ye bi juma sɔgɔma ka di bɛɛ lajɛlen ma ko kanumɔgɔw ma ka bɔ don kibaru kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati boloda cogo ka bɔ o kɔnɔna la don kibaru an bɛ o dayɛlɛ aw ye sisan tuma min na sanga a ye 22 sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ ko kunnafoni ale dugu jɛra kunnafoni ɲuman sɔrɔ yɔrɔ o ye groupe renouveau ye Omar Koita Fanta Tumuta sigati o la tali kɛ maa miliyɔn caman na o de bɛ i jigi sɛmɛ renouveau la kunnafoniya ko o nasiratigɛ fɛ o kama an ko kanubagaw fɛnɛ ma an tɛna bɔ maa si jigi kɔrɔ n'Ala sɔnna donc kibaru ale dayɛlɛ wagati sera n bɛ kɛnɛ t'i bolo basi tɛ ala Fanta Tumuta i ye min fɔ o don an tɛ bɔ maa jigi kɔrɔ don kibaru ko la o hukumu kɔnɔna na an ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na an sera ka na ni kibaru caman bi an bɛna min da an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ a daminɛ k'a fɔ fɛn min kɔni conseil des ministres min kɛra araba don utukalo tile 24 fɛn min kɔni sariya dɔ tara min bɛ tali kɛ basigi o bɛ se ka na an ka kɔrɔnfɛ bolo ani camancɛ bolo la cogo min a ko bɛ cogo di an bɛna an da don la sɔɔni k'o walawala fɛn min kɔni lakanabaliya a yirala k'a fɔ ko nalen don i sen fereke sɛnɛ koɲɛw la Bajangara ani ka se bangasenbaraw kɔnɔna ma a ko bɛ cogo di an bɛ se o bɛɛ lajɛlen ma fɛn min kɔni an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan fɛn min ye miɲɛnkaw ka kulu min bɛ yen nɔ ni o ye imansi ye ɲɛmaa kura sigira o la ka bɛn utikalo tile 20 san 2022 ma ale ka baaraw bɛna bɛn mun ma ni Seydina Umaru ka yamaruya ye sɔɔni an bɛ don bɛɛ lajɛlen na k'o walawala sisan an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ye k'u bisimila bi jumadon renouveau matin kunnafoni kɛnɛw kan an y'a lase aw ma sisan k'a fɔ fɛn min kɔni ye araba don utikalo tile 24 san 2022 fɛn min kɔni ka tɛmɛni jamana ɲɛma Asimi Goita ale ka yamaruyaw kɔnɔna ye ɲɔgɔn dalajɛ min kɛra conseil des ministres la u kɔni ye sariya dɔ ta min bɛ kɛ sababu ye basigi o bɛ se ka sabati an ka camancɛ bolo ani kɔrɔnfanw la a waleyaw yɛrɛ bɛ kɛ ka bɛn san 2022 san 2024 kɔnɔna ma o waleyaw dabɔlen de don walasa cogo min na bɛn bɛ se ka sabati nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a ko bɛ cogo di waleyaw bɛna kɛ cogo di musaka jumɛn de bɛnnen don a ma Asitan Jara ale bɛ walawala an ye ka kɛɲɛ ni gouvernement ka bataki sɛbɛnnen ye ni fɛɛrɛ min filɛ nin ye o b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw olu b'a fɛ basigi ka na marabolow kɔnɔna la ni fɛɛrɛ in sira fɛ olu b'a fɛ ka basigi la na ka fɔ ka bɛn sabati dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ an'u sigiɲɔgɔnw fɛɛrɛ minnu sigilen no sen kan walasa ka basigi la na marabolo ninnu kɔnɔna la bakuruba la olu bɛ tali kɛ fɛɛrɛ damadɔ kan ka bɛn sabati ka lakanali sinsin ka sigiɲɔgɔnya sinsin kiri tigɛko ɲuman sariya tacogo ɲuman sɔrɔ yakuyali ani dɛmɛbaw ka jɛkuluw ɲini ni projet min filɛ n'a sigira sen kan a bɛ tali kɛ plan d'action fɛnɛ koɲɛw la
hakilina jigina ni projet in sigira sen kan ka sɔrɔ Mali finitigilakaw bɛ ka dɔ fara u ka dɔntaw kan ka kɛɲɛ ni minankuraw sɔrɔli ye. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniya ye halisa an da sera a ma kumabaw la k'a fɔ fɛn min kɔni ye sɛnɛ kunyaw ye bajangara ani ka taa se bankasi mara ma ko gɛlɛya caman bɛ o la k'a sababu kɛ lakanabaliya ye. Okumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ caman bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na maa minnu ma se ka sɛnɛ kɛ ɲinɛ k'a sababu kɛ banbagaciw ka jatigɛ waleya ka ɲɛsin u ma. Okumu kɔnɔna na u kɔni bɛ hakilijigin kɛ ani ka weleweleda kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma ko ni wulikajɔw ma kɛ ko kɔngɔ ko u bɛ sɔn ka baara kɛ gɛlɛya caman lase u ma ɲinɛ. A ko bi cogo di? An ka jɛ an ka lasew lamɛn. Ka kɛ n'an baara ɲɔgɔn studio tamani maaw ka kuma ye ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni ko banbaci walew ka ca yen nɔ kosɛbɛ min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka se ka maa caman bɔnɛ u ni na ani ka maa caman wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la. Nin yɔrɔ kofɔlen maa ninnu ni olu yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don sɛnɛ de ma u y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni kɛlen don ka sɛnɛ gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ. An kɔni sera ka sɛnɛ baara kunfɔlɔw kɛ nka tagalen ɲɛfɛ banbacikɛlaw kɔni nana an gɛn ka bɔ an ka forow kɔnɔna la. Ni ye boboso sɛnɛkɛlaw ka kuma ye ni o yɛrɛ bɛ bankasa cercle la wa o cogo kelen de don bajangara dugumisɛnnin dɔw la. O yɔrɔ kofɔlen sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni kelen bɛ ka gɛlɛyaba don sɛnɛkow la olu bolo min yɛrɛ kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛyaba don u ka ɲinan sɛnɛkow la. Ni kun ye Awa Sanogo ale ka laseli ye bajangara sɛnɛ gɛlɛya min bɛ yen nɔ an bɛ a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɔ ka wuli k'u jɔ ka lakana sabati nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na sabula dala dumuni ale ko ka gɛlɛ kosɛbɛ. An bɛ an bolo yɛlɛma ka taa kalanko okumu kɔnɔna na fɛn min kɔni kalanso min bɛ yen nɔ ni ale bilalen don kunnafoni kalanni ma ni a bɛ fɔ a ma École supérieure de journalisme et de sciences de la communication. Olu maa ɲɛmɔgɔw kɔni wulila ka n'u sen jɔ groupe renouveau kɔnɔna na yan nɔ walasa ka se k'an ka baara kɛ ɲɔgɔnya k'o sabati. A waleyaw kɛra waleya ye u ma u ka se k'u hakililaw falen falen ko caman kan min na u bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ halisa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ yen nɔ ka kɔrɔ k'o sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ. An ka jɛ an ka lasew lamɛn Amadu Jara fɛ. Alamisa avril kalo tile 25 san 2022 kalanso min bɛ yen n'a bɛ wele École supérieure de journalisme et des sciences de la communication ale maa dɔw olu bɔla ka na bɔɲɛ kɛ groupe renouveau la. O kɛlen kɔ ka kuma ni groupe renouveau maa ɲɛmaaw ye o ye taama boloda ka renouveau yɔrɔw lajɛ k'a daminɛ yɔrɔ la n'a bɛ wele rédaction de l'indicateur du renouveau TV ka tɛmɛ salle de montage fɛ radio studio ani régie hali ka se baara minnu bɛ senna renouveau kɔnɔna na. Kalanso yɛrɛ ɲɛmaa n'o ye École supérieure de journalisme et des sciences de la communication renouveau maaw bɛ wulikajɔ min na kunnafoni di ta sira kan a ko waleya in o jala ye kosɛbɛ. Kalanso ɲɛmaa yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko kabini bi tɛ kalanso kalandenw olu bɛna lakɔkɔli baara la renouveau la k'a bɛ renouveau fo kosɛbɛ o waleya in na. Waati in yɛrɛ kɛla renouveau télé directeur ma sababu ye ka hakilisigi kɛ ni kalanso maa ninnu yɔrɔ la k'a f'u ye k'a labilalen bɛ walasa cogo min na jɛɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ renouveau maaw ani kalanso maaw ni ɲɔgɔn cɛla la. Ka yira k'a fɔ nin baara min bolodalen filɛ nin kalanso n'o ye École supérieure de journalisme et des sciences de la communication ani groupe renouveau ni ɲɔgɔn cɛla la a kun cɛla ni bolodi ɲɔgɔnmaw ye. Nin kɔni bɛ renouveau ale ka jɛɲɔgɔnya ko fɔ ani écoleso min bɛ yen nɔ ni École supérieure de journalisme ye an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka jɛɲɔgɔnw sinsin ani ɲɔgɔn cɛ. An da sera ma an ka kunnafoni tɛmɛnenw kɔnɔna na fɛn min kɔni IFM kalanden minnu bɛ kan ka ban Nara ani ka taa se dugu wɛrɛw ma olu kɔni tun y'a yira k'a fɔ k'u bɛna nisɔngoya baara dɔw kɛ ka ɲɛsin Kulukoro gouvernorat ma. O don u taara o waleyaw kɛ a kow kɛra cogo di an ka jɛ k'u ka lasew lamɛn. Bon, comme on a fait tout togo na un sitting organisé bi donc sitting yɛrɛ organisé kun kun jumɛn an hunye taxi dɔw yira ni Kulukoro gouvernorat mɔgɔw la u ka se k'o taxi ninnu représenter et respecter o dɔ kun ye jumɛn donc an ka bourse minnu bɛ retard la ani an ka bourse de vacances ani an ka réquisition n'o ye transport ye u bɛ min wele ko transport aller retour donc o kuma sɔrɔ mɛ bi alhamdulillah an selen Kulukoro an n'u sera ka fɔ ka bɛn k'a la bon situation est résolue la IFM saba bɛɛ ka daminɛ Kati Kangaba Nara donc alhamdulillah situation est résolue la bɛɛ y'i ka wari sɔrɔ comptable bɛɛ y'a ka chèque sɔrɔ donc an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah.
Bon, cikan laban bɛ ne bolo donc o ye foli de ye ka ɲɛsin élève maître ni élève maîtresse bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn fɛn sera ka bɔ i sen kɔrɔ ka taa Kulikoro ka taa an ka sitini na donc an bɛ foli lase u ma. Ni kun ye IFM kalandenw olu ka lase min kɛra Lasine Jakite ale ni Umu Tarawele olu ka kuma bara la. An bi an bolo jɛlɛma an bi taa an ka jamana kɔ kan. Fɛn min kɔni an y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana kan miɲɛnkaw ka kulu min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma Imansi ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ ni o ye Yusuf Traoré. Yusuf Traoré ale kɔni sigira ni jɛkulu ɲɛmaaya la san 5 kɔnɔna na. A yira k'a fɔ ko a ka walew bɛna bɛn ka se ka bɛn sabati ni jɛkuludenw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka taa se u ni siya wɛrɛw ma minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan. An ka jɛ an ka sigili baaraw lajɛ. Uma bayirika caman de bɔra Côte d'Ivoire dugu 180 ɲɔgɔnna na ani kɛrɛfɛ dugu la walasa ka se ka na nin kɛnɛba in kan. Nin kɛnɛba min yɛrɛ sigira Yusuf Traoré ale ka sigili la nin jɛkulu in kunna ni a bɛ wele Imansi ni o ye miɲankaw ka tɔnkuluba ye min sigira Côte d'Ivoire jamana kan. Ni a sigira san 5 kɔnɔna na Yusuf Traoré ala yira k'a fɔ ko ale kɔni na baara kɛ walasa ka se ka miɲankaw ka laadalafɛnw ka olu bɔ u danbe an'u ka sego n'u ka dɔnko ko kɔrɔta sanfɛ wa ka sigi jidi u ni ɲɔgɔn cɛ. Miɲankaya ye a danbe o ye sɛnɛ miɲankaya danbe o ye hɔrɔnya miɲankaya danbe aya o ye baara de ye miɲanka bɛ siran maloya de ɲa miɲanka ye hɔrɔn de ye aya amu de kan ko sira ka ma ki ni ala sɔnna ni ka bɛɛ lajɛlen fɔra bi ni o walide ko ma ya ka tugu na après le 20 août tɔgɔ bɛ fu ni wala ko ba mi ni o tɔgɔ de de wala ya ka la yi ala ka miya ala ka sangora ala ka miya ala ka sangora ni akilen kɔni fɔra kosɛbɛ Gagnoa Côte d'Ivoire jamana na ale ma ɲɛma minnu kun bɛ nin kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ ko ni akila fasugu bɛ fɔ kosɛbɛ sabula ko a bɛ bɛn ɲinini ko fɔ nin kɛnɛ kan fɛn min kɔni miɲankaw ka dɔnkiliw an'u ka laadalafɛnw o bɔra ka yira maaw la walasa ka se ka ɲɛnajɛ kun cɛ fɛn min kɔni ni jɛkulu maaw ye u ye jolidi kɛ nin yɔrɔ in bangi de san ma. Aya nin kun ye miɲankaw ye Côte d'Ivoire jamana kan an b'a dɔn k'a fɔ u ka ca yen kosɛbɛ wa maliyɛnw bɛ a la burkinabɛw bɛ a la maa caman wɛrɛw bɛ a la nin bɛ sigi ko fɔ hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ bibi na gɛlɛya dɔ bɛ Mali jamana ani Ivoire jamana cɛ ka sababu kɛ sɔrɔdasi dɔw minɛni ye nka an b'a yira k'a fɔ an b'a ɲini k'a fɔ bɛn jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ bɛn ka se ka sabati sabula nin jamana in fila bɛɛ kelen Fanta Tumota nin kun ye bi laseliw ye kunfɔlɔw ye an bɛ se ka min lase an lamɛnbaa jɛmakulu bɛɛ lajɛlen kulo ma. Umar Koita kanubaga jamakulu ye kibaruya kunfɔlɔw lasɔrɔ bonya ani karama kɔnɔna la k'i fo an bɛ to an ka munumunu salo ale kɔnɔna la halisa an bɛ taga Vincent Togo fanfɛla la ale anw ka bi nɛgɛ karafetigi ye Vincent ka lɛgɛ naani sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ tanikasegin kibaruyaw olu kan bi jumadonya in na sori ka munumunu salo kɔnɔna la a sera ni an ye Bamako sigida minnu na a ka kɔlɔsiliw bolila fɛn minnu kan sirabaw bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔna la fo ka taa se Anazer ale ka cikan kɛrɛnkɛrɛnnenw ma sɔɔni ani sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ.